Nin tuma masɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan dafara ni miniti 30 ye karankaw fɛ an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye kelen tasibila kɛnɛ belebele sigira sen ka ɲɛsin général de corps d'armée Sadio Kamara ma ale mun ye IMIA 24e promotion homme ma ye a fatura ka bɛn ni sibiri don avril kalo tile 25 ye a kunna wololen o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakura ka a ɲɛsi aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ aw bakuruba kunnafoniw na cogo min na tasibila kɛnɛ belebele sigira sen ka ɲɛsi général de corps d'armée Sadio o Kamara ma ale mun ye IMIA 24e promotion ma ye Kulukorokaw fɛ a kunna wololen fatura ka bɛn ni sibiri don avril kalo tile 25 ye tasibila kɛnɛ in ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta de bolo maba caman tun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Ibrahim Kulubali fana tun bɛ chef la jabaranso tɔgɔ la. Ko ni bɛɛ lajɛlen bi saya nene o kuma in Ala y'o sabati général fe Sadio Kamara kan ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 25 san 2026 min kɛra jatigɛ kɛwale dɔ senfɛ min ɲɛsina a siwɔrɔ ma katikaw fɛ yen nɔ. Balimakɛ n'o ye Sadio Kamara ye an ka général min y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ nin faso in dɛmɛli n'a baarali la. N'i y'a mɛn Sadio i b'a fɔ Mali Sadio tɛ dɔrɔn ko a ka famille Sadio muso tɛ a muso a k'a dɔn k'a fɔ Mali bɛɛ de ta ye Sadio ye bi Sadio denw k'a dɔn u dusukasi min b'u kan o de b'an bɛɛ kan n y'o de fɔ a balimaw ye k'an to ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'a kɔrɔkɛw tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n ko an bɛɛ de bɛ Sadio kasi sabu Sadio sara an bɛɛ de ye sara faso in drapeau de kɔrɔtali la faso in kɔlɔsili la a n'a ka général Jala a ye min kɛ jamana ye Ala b'a dɔn ka kɔnya ni généraliya cɛ ka se bi ma ni mɔgɔ min ye Sadio ka photo kɔrɔw ye homme de terrain de don n'i ye nord lajɛ tile farimaba kɔrɔ a photo camanba bɛ yen donc bi Sadio tɛ quoi depuis Peretanɛ comme président yɛrɛ y'o fɔ ko depuis 12 ans u bɛ ɲɔgɔn fɛ donc depuis Peretanɛ Sadio b'a kan fo bi a bɛ jamana in dɛmɛli ni jamana in baara la donc Sadio ninnu ka saya a kɛra jamana de ka saya don jamana de ta don o de la jamana yɛrɛ y'i jɔyɔrɔ fa bi n'i ye min kɛ n'i ye min dan u bɛ falen i b'a récolter. Ala ye Sadio Kamara Ala y'a ka kalifa minɛ na k'a teriw a balimaw a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen to ɲɛji la a ka janazaw kɛnɛ kan u nana k'u ka kanu an'u bɛ min dɔn Sadio la ka ɲɛfɔli kɛ o la. Bibi na an bɛ kɛnɛ min kan o ye tasibila kɛnɛ an dusu man da na an bɛ cɛba dɔ de ka kɛnɛ kan n'o ye kɛlɛmasa ye n'o ye général d'armée parce que kunun a kɛra général d'armée Sadio Kamara an bɛ tasibila ka ye Ala ka lahara sɔn suma ye a n'a a muso n'a denw ani maliyɛn fɛn o fɛn tora nin kɛlɛ in na nin janfa in na Ala ka lafiya k'u bɛɛ ye Ala b'o dayɔrɔ suma bibi in na anw tɛ da Sadio kasi Sadio tɛ mɔgɔ ye min kan ka kasi Sadio ye symbole de ye anw bolo Mali kɔnɔ Sadio y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya symbole de ye Sadio y'an ka hɛrɛ symbole de ye Sadio y'an ka dusu symbole de ye Sadio ye Mali symbole de ye bibi in na Sadio kɛra Mali ta ye saya man jugu tako jugu de ka jugu a taara cogo min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn a taara Ala ka sira kan a taara faso kanu ni faso lakanali sira kan. Bi an bɛ tasibila kɛ k'a di an ka général Sadio a ye min kɛ jamana ye bi an bɔra bi ka na a ma kasi k'a jira k'a fɔ a ma sa gansan na a sara jamana in de ye wa ni jamanadenw fana y'a jira k'a fɔ denmisɛnninnakaw
k'a yira k'a fɔ Sadio taara mais hakilinaw bɛ yen nɔ ni o ye an ka jamana défendre ye anw sifinnakaw an bɛ continuer k'o hakilina in défendre walasa an jugulakaw ni o ye jatigɛli walekaw ye o kana se an na k'a yira k'a fɔ fana an bɛ wele bila Mali sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka kelen bi an k'an ka tenitigilakaw dɛmɛ o dɛmɛ bɛ se ka kɛ mun ye ni o ye kibaruya ɲuman jɛnsɛnli ye ka kibaruya ɲuman di ka kunnafoni ɲuman di an ka tenitigilakaw ma walasa u bɛ se ka lakana ka d'a kan ni tenitigilakaw an balimaw n'an sinjiw an kɔrɔw an n'an dɔgɔw ninnu de don o la k'a fɔ bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw kelen bɛ hakilina min ta dɔwɛrɛ tɛ an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya o jamana yɛrɛma hɔrɔnya o kɛ kun ye jɔn ye o ye anw denmisɛnninw ye o bi ye anw ye o sini ye anw ye an b'a yira k'a fɔ anw bɛ continuer ka hakilina in défendre. Sadio ɲɔgɔnnaw ti sa u bɛ soma yɛlɛma de ka sabu kɛ a ye nɔbila min to diɲɛ kɔnɔ yan o bɛ kɛ misali ye finitigilaka caman bolo waati nataw la. Nka nin ko min sera an ka ni jamana in ma an ka jamanaden min ye Général Sadio Kamara ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ na nka Sadio kabini a ka dɔgɔ fo ka taa se dɔ bɛna a seginna ka Ala ma kumakan kelen de tun b'a da ko hali n'a y'a sɔrɔ a ka nin dimi to Maliko la k'ale pɛrɛlen don ka nin di Maliko ma a dun taara o cogoya de la donc o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ na Ala ka dayɔrɔ sumaya an bɛɛ b'a dɔn a bɛ Ala ka hadisa la sallallahu alaihi wasallam ko ni maa o maa fatura a ka jamana ko la walama ko faso kanu o ye limaniya de donc o la an ka sɔrɔsiw ani an ka civil minnu tora nin ko in na faso défense la an ka dɔn k'a fɔ ko shahidu don parce que Sadio Kamara a kɛra exemple de a kɛra modèle de donc jamanadenw ka kan ka kɛ exemple de an bɛɛ lajɛlen ka kan ka kɛ Sadio Kamara ye a ye patriotisme exemple yira a ye cɛfarinya exemple yira a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ka bon ni fɛn bɛɛ ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan bi sɔgɔmada in na ka tasibila ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Général Fé Sadio Kamara ma n'a binna ka marifa to a tigɛ kɔnɔ a taara bila a dawɔrɔ laban na katikaw ka sɛlɛdo la k'a si to san 49 la ka a teriw a limanaw a baarakɛɲɔgɔnw olu bɛɛ lajɛlen to ɲɛji la sɔrɔdasiw ka défilé o kɛra ka janaza in kow bɛɛ lajɛlen kuncɛ i dayiki sumaya Général Sadio Kamara Ala ka lahara sɔn suma ye. An bɛ to suturali kɛnɛ in kan mun sigira Général de corps d'armée Sadio Kamara tɔgɔ la maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan diinɛmaw ladalamaw ka fara maaba caman kan an ka ɲininikɛla Amadu Kamara a n'a ka jatala Ibrahim Kulibali ye kuma galamalin tɛngu maaba dɔw la an ka ɲɛma dɔw fɛ. Kɛnɛ min kan an ka Ala ɲini tɛ an ka sigi nin kɛnɛ in kan bi Sadio taara Sadio ma taa mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan nɔ ka taa nara ka Mali la même hors du Mali bɛɛ bɛ Sadio kasi bi bɛɛ bɛ Sadio kasi kuma ma nɔgɔ ne ma an bɛ bɔ an bɛ dugawu kɛ Sadio ye Ala ka lahara sɔn sumaya ye Sadio ɲumanya min kɛ Ala ka a k'a ye alijinɛ Ala ka kaburu nɛɛma n'a muso n'a denw fɛn fɛn ni tora nɔfɛ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye faso jamana fɛn fɛn ni binna jamana ko la an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye Sadio tora Mali kɛlɛ de la a ɲuman taara Sadio ɲuman taara ka lahara sɔn sumaya ye Ala ka limana d'a ma ka limana di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma n b'o dugawu de kɛ. Kɛnɛ min kan bi kuma ma nɔgɔn kuma gɛlɛman don parce que an bɛ jamana cɛba dɔ de ka kɛnɛ kan min ye a bɛɛ di jamana ma pour que jamana in bɛ se ka taa cogoya min na pour que an ka jamana bɛ se ka kan an ta ye cogoya min na donc n'an b'o o tigi ka kɛnɛ kan a ka gɛlɛn a kɛla cogoya min na a kɛla bɛɛ ɲɛna an bɛ dugawu de don Ala ka hinɛ la Ala ka dayɔrɔ suma a y'an kɔn kiti min Ala ka nɔgɔya an bɛ taa jɛmu Ala ka nɔgɔya Ala k'an fama ɲɔgɔnna yɛrɛ ma. Ko nin kɛra a balala n bɛɛ lajɛlen na mais a ma bala Ala la fɛn min n'a kɛra i sigilen tɛ n'a ye i dalen tɛ n'a ye mais n'a kɛra a b'i bɔ ja kan a kɛlen min kɛ k'a ta dimanche don fo ka n'a bila bi la mɔgɔw ɲɛji ma se ka jɔ Côte d'Ivoire ni yan bɛɛ maliyɛn minnu ɲɛ wele ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ Mulayi i b'i jija i bɛ taa i bɛ bɛn ni nin sukoya ye a ka ca ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan kunna sini an bɛ mɔgɔ 300 bɔ ambassade ka bureau la bɛɛ lajɛlen y'a ka hamina ko fɔ ne yɛrɛ de ko bɛɛ lajɛlen k'a to ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi ka yafa an bɛ dugawu kɛ
ala ka hinɛ la ala ka yafa k'a ma ani mɔgɔ mɔgɔ binna ɲɔgɔn fɛ faso jo la ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa bɛɛ lajɛlen ma hakɛtɔ bɛ nin ka sallallahu alaihi wasallam. Bon saya in ma diya an yɛrɛ mais an bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲinɛ la k'a da yɔrɔ sumaya ka fara silamɛsu bɛɛ lajɛlen kan an kɔni ka dugawu y'o de. An bɛ se ka kuma kelen fɔ o ye ala ka ɲinɛ la ka ɲɛ usaya ma ka tɛmɛ yan kan bon a kɔni saya a digira an na yɛrɛ yɛrɛ de a digira an na an ka dugawu kɔni min ye ala ka ɲɛ usaya ma ni yan parce que an bɛ baarayɔrɔ la an ma se k'o lajɛ mais an kɔni bɛ se ka dugawu min kɛ ala ka ɲinɛ la ala ka fara silamɛsu kan ala ka ɲɛ usaya ma ni yan an kɔni ka dugawu y'o ye. Halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan ka caman caman ala ka courage caman caman don u la quoi bon an kɔni an taw ye ala ka sija ni kɛnɛ yɛrɛ di an ka président ma k'a mɛn an kɔrɔ. Assemblée générale ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ sigira sen kan Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buwakekaw fɛ a tun bɛ bolilafɛn mun kan o ye école minnu ɲɛsinnen don kuranɛ kalan ma a tun bɛ boli olu ka ɲɔgɔn kunbɛnba de kan a baaraw kɛra ka bɛn ni avril kalo tile 24 fo ka taa bila avril kalo tile 25 la maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan Sirifula école directeur ka fara maaba caman kan olu tun bɛ yen nɔ Kɛjatu Tarawele ani Jakaja Damilika sɔrɔlen don. Nin jɛkulu in n'u y'a tɔgɔ don plateforme des structures islamiques d'éducation a ye mederisa karamɔgɔw a n'a kalansotigi caman fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka walawalali kɛ degun ani laɲini minnu bɛ u fɛ madarasa kalanko la tile 2 kɔnɔna na maa caman de b'o la Côte d'Ivoire dugu caman na walasa ka na seereyali kɛ nin baaraba in na o min kɔnɔna na u bɛna walawalali kɛ ko caman na i n'a fɔ u bɛ degun minnu sɔrɔ kalanko binakun kan fo ka taa se u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛ la. An ka ɲɔgɔn bɛn yan ka na kuma an ya denw ya avenir kan an di ka denw ya avenir fɔ cogo min na o bɛ se ka kalan cogo min na ka dunuya sɔrɔ ka lahara sɔrɔ parce que an n'u yɛrɛ bana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana an bɛ dunuya ɲini an bɛ lahara fana ɲini parce que an n'u ta miiriya an bɛ yɔrɔ min na bi ta jigiya min b'an nugu la ala ta jigiya kɔfɛ o le ye alu ye n'an nugu ka o ye sira bɛrɛbɛrɛ kan an bɛ nisɔndiya mais n'an ka y'a bɛ sira dɔ ta la vraiment an jigi bɛ tigɛ an bɛ décourager inchallah o diplôme ko o bɛ ɲɛnabɔ la parce que tele fila na an ni ministre bɛ na ɲɔgɔn ye pour que vraiment an ya diplôme ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na olu le ye fagamanw ye an bɛ n'o hakilila di ɲɔgɔn ma inchallah n'a jalala la o bɛna kɛ tele fila na wasalamu alaikum. Wa fana u ka kumasenw kɔnɔna na u ye laɲini kɛ jamana gouvernement fɛ walasa fɛn min ye u ka diplôme ye o bɛ se ka lakodɔn cogo min na jamanaden tɔw ka diplôme fɛ. Depuis lawal la denmisɛnw bɛ taa kalan na diplôme bɛ d'u ma arabu sira kan o n'a ɲɔgɔn na mais a reconnu tɛ an ka jamana kɔnɔ mun na sabu ka d'a kan jamana pour que jamana y'i ka ko reconnu il faut que a ye a ka baara yɛrɛ taga sen lɔ est-ce que ani jamana ka labɛnw bɛ ɲɔgɔn ta wa walima o bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ wa n'o bɛ ɲɔgɔn ta o tuma na o bɛ ɲɔgɔn dafa sira jumɛn ye donc a b'o baaraw kɛ ka sabati i bɛ taga yen an bɛ baara kɛ ka bɛn kelen ma an ni gouvernement ye de sorte que ni denmisɛn nana kalan kɛ ka bɛn o cadre kɔnɔna na sabu ka d'a kan yan'an ye taga ka taga bila examen n'a ɲɔgɔnnaw na o y'a sɔrɔ an ni gouvernement an ye sigi ka fɔ kɛ bɛn kɛra fɛn dɔw kan donc o fɛnw de bɛna an dɛmɛ ka programme bila sen na o programme de bɛ di denmisɛnw ma kalanso la donc n'o kɛra ten ni examen kɛra a bɛ lɔ ko denmisɛnw ye kalan kɛ ka bɛn jamana ka laɲini ma donc n'o kɛra facilement jamana bɛ a ka diplôme reconnu et puis a ka laɲini min laɲini bɛ sɔrɔ. Vraiment baara min kɛla bonya kɔnɔ a kɛla kunkɔrɔta kɔnɔ a kɛla kunnawolo kɔnɔ sabu an ka ɲɛmɔgɔba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan imaminakaw la ani faama soda mɔgɔw la an ka maire ka représentant tun bɛ yan an ka direction exécutive DRENA mɔgɔw tun bɛ yan n'o ye DREN régional de l'éducation nationale olu ɲɛmaasow bɛɛ tun bɛ an bolo la ka fara an ka dɔnnibagabaw bɛɛ lajɛlen ka jɛkuluba fana bɛ an bolo silamɛya hukumu kɔnɔna la n'o ye COSIM ani CODIS ye olu ka ɲɛmɔgɔbaw bɛɛ tun bɛ an bolo la yan fana donc ka fara an ka lasigidenw bɛ jamana yɔrɔ yɔrɔ la Côte d'Ivoire kɔnɔ région 41 an ka lasigidenw bɛ a bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc vraiment a kɛla koba de ye komi ni a bɛna mɛn ka lankali. Ni baara ninnu kuncɛli kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko u na sigi kɛ ni jamana ɲɛmaaw ye walasa laɲini minnu b'u la ani degun minnu b'u kan ka se ka olu fɛsɛfɛsɛ cogo min na ni ka tila ka sigi wɛrɛw boloda don n'a nataw la walasa sariya min sigila u fɛ o bɛ se ka don ba la cogo min na. An ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Congo Brazzaville jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso a ka bɔɲɛ na Eresela jamana kɔnɔ Eresela jamana ɲɛma Vladimir Poutine fɛ a y'a yira k'a fɔ a kɛra nafa ye ka sabu kɛ a na jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya kɔrɔ don
Congo Brazzaville jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso ye a jira k'a fɔ ani Vladimir Poutine ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la irisila jamana ɲɛma Yasola Kremlin ka bɛn ni araba avril kalo tile 29 ye u da sira caman mɔ baara kan ka kɛ minnu ka kana ni yiriwali ye jamana dilaw cɛ jamana denw bɛ se ka bɔ minnu nu mɔ Congo Brazzaville jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso ni irisila jamana ɲɛma Vladimir Poutine cɛ kuma ɲɔgɔnya senfɛ a y'a jira la k'a fɔ a ka da ye don nataw la ka baara ɲɔgɔnya dɔw sigi senga Congo Brazzaville ni irisila jamana cɛ min gundala bi kɛ san 7 ɲɔgɔnna kɔnɔ a baara ɲɔgɔnya in a bi kɛ sira caman kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɔrɔ sira yiriwali kalanko doni bala Congo jamana kɔnɔ ani dugu jɛko 20 jamana denw den ɲɛ baaraw minnu gɛliw kɔ faso kɔnɔ olu ɲɛ dɔ bi se bonya Congo ka denw bolo cogo min ni donta ka wuriya kɛnɛw sigili ye senga irisila ma hakili juru caninenw ni Congo jamana denw jɛ amawladoniya k'a fɔ Congo Brazzaville jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso kabini irisila jamana ma kɛ irisila ye a bɛ taa jamana in nɔ don min na a bɛ wele ko URSS o y'a sɔrɔ jamana caman ma bɔ irisila la a bɛɛ lajɛlen kun ye irisila ye kabini o kuma o y'a sɔrɔ jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso bɛ fanga na Congo a ka kafo jasura a donna ŋaɲa kɔnɔ ni ŋamugu ni kisɛ ta ka laban ka na jamana ɲɛma bɔ fanga na k'i coko a nɔ na tun nin bɛna ka siɲɛ kɔnɔntɔnna de ye Congo Brazzaville jamana ɲɛma a b'i kunda irisila jamana kan ni Ameriki jamana ɲɛmaw ye kɛlɛ in daminɛ ko kura o ni Iran jamana cɛ Iran jamana na Ameriki jamana kɛlɛcɛw bundi fɔ ka don u nɔfɛ arabula masakɛsow kɔnɔ n'u kɛra donfɛn ye ye jango k'a fɔ k'u b'u kisi cogo ɲini ko Iran jamana tɛn'u to yen hali arabula jamanaw masakɛso kɔnɔ nin ye Iran jamana maa ɲɛma dɔ ka kuma ye Iran jamana sigidaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛmaaba don a kɛra Iran jamana minisiri ye minisiri min ɲɛsinnen don Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw fɛnɛ mɔ ko Manouchehr Mottaki a ko Istanbul kɔsa in na n'o ye Turki duguba ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka wasaden jɛkulu n'o ye Union Interparlementaire ye o ka lajɛ 152 min kɛra Turki duguba la Istanbul avril kalo tile 15 na tile 19 ko a se ale seginna o de ka lajɛ in kɛnɛ ka arabula jamanaw nɔna bilaw ye a ko arabula jamanaw mɔ minnu bɛ Iran jamana dafɛ n'u bi se u ka binga dugawu daminɛ Ameriki jamana kana segi kɛlɛ in ka ani Iran jamana cɛ nɔntɛ n'a kɛra kɛfɛn ye ko nin sen ko Iran jamana na don Ameriki jamana kɛlɛcɛw nɔfɛ arabula jamanaw nɔ hali n'u donna masakɛw ka masayaso kɔnɔ n'o ye palais ye ko Iran jamana na don u nɔfɛ ye Manouchehr Mottaki minisiri kɔrɔ in Iran a ye kɔrɔfɔ in lase ani Turki jabaraninso dɔ de cɛ min wele ko SNN a ko ni Ameriki jamana kɛra kɛlɛ wuli fɛn ye ani Iran jamana cɛ ko a kɔlɔlɔ na bonya arabula jamana bɛɛ lajɛlen kan o fɛnɛ dafɛ Iran jamana wasabilo ɲɛma Mohamed Bakr Khalibaf ale y'i ɲaari labɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la k'a sabu kɛ kɔsa in na Donald Trump kun ye a jira k'a fɔ a kɛ ko min ye nin ye k'i kan kan Detrateur Mose Kwadji bolo ni sanjɛ ka Iran jamana tajidoni nguru bali ka sira sɔrɔ ko Iran jamana taji bondow laba k'u na furu k'a sabu kɛ taji bɔbaliya ye bawo Donald Trump ko Iran jamana taji bondow tɛ se ka tile 3 kɛ n'u ma furu Iran jamana wasabilo ɲɛma Mohamed Bakr Khalibaf a ko Donald Trump ma wa an dɛmɛna tile 3 kan sa dɛ wa an bɛ se ka tile 30 kɛ yɛrɛ k'an ka tajiw bɔ u bɔcogo rɔ ka hali jabaraninso wele o kana jira diɲɛ maa la Donald Trump k'a ye k'a fɔ a kan ka ni ma fɛn diɲɛ an ye Detrateur Mose Kwadji bolo ni sanjɛ Mohamed Bakr Khalibaf Iran jamana wasabilo ɲɛma ma da o mɔ a ko n'ale ye miiri k'a fɔ hakilindanw de bɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump dafɛ minnu bɛ hakilina kolo don a la k'a ka t'i kan ka Detrateur Mose Kwadji bolo ni sanjɛ jango ko Iran jamana taji bi dɛsɛ ka bɔ ko Donald Trump n'a kɛ u yɛrɛ ɲɔgɔnko ye nɔ dɛ n'a bi miiri a kan ka dɔn k'a fɔ a kɛra sababu ye ka dɔ fara Ameriki jamana denw yɛrɛ ka taji sanni sɔngɔ kan bawo taji sen bɛ dolari wari 120 mɔ ka ban don nataw la n'a se 140 mɔ tile fila in na nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw bɛ k'u da caya mugujugu kɔrɔ k'a ka kan u yɛrɛ ka mugujugu ɲini sa k'a sabu kɛ ko mugujugu n'o ye nucléaire ye a b'a to maa sɛbɛ ka dɔn nazarala jamanaw bɛɛ lajɛlen la
a bɛ jamana tilade bolo n'o ye Faransi ni Angleterre ye. O kuma k'u yɛr'u ka lajɛ sa u ka mugujugu nucléaire sɔrɔ u yɛrɛ ye sa. O kɔrɔfɔ de mɛnne Amérique jamana fɛ a ma bɛn Amérique jamana ɲɛmɔgɔw ma. Kɔrɔfɔ mɛnne Russie jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɔrɔfɔ ma bɛn Russie jamana ɲɛmɔgɔw ma. Nka Amérique jamana y'i ta fa fɔ yanni an ka se Russie jamana ma. Amérique jamana Donald Trump ka ministre min ɲɛsin bɛ kɛlɛko ma n'o ye Pete Hegseth ye. Surasiya ministre don. Nka kɛlɛ daminɛnen ani Iran cɛ ka jira ko kɛlɛ nege bɛrɛ a y'a ka ministiriso tɔgɔ yɛlɛma ka bɔ surasiya ministiriso la k'a kɛ kɛlɛ ministiriso ye. Pete Hegseth laseli dɔ la duguma wasabulon denw ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni araba avril kalo tile 29 ye. Kuma min na n'a bɛ k'a ɲini wasabulon denw ka jɛ ni a ye dɔ ka fara surasiya musaka ka o ka don surasiya dafɛ Ameriki. A y'i da se nazarala jamanaw ma minnu bɛ k'a ɲini bi ko fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman u yɛr'u ka kɛ mugujugutigi ye. Donald Trump ka ministre Pete Hegseth a ko nazarala jamanaw k'a dɔn k'a fɔ Amérique jamana n'a bɛ nin cogo yɛrɛ la a ka mugujugu ko a b'a walankata a dangume yɔrɔ yɔrɔ la a bɛ tɛmɛ o bɛɛ kan sa. A ko a b'i kangari da nazarala jamanaw ye k'a fɔ fɛn min b'u da nin ye n'o ye mugujugu ko ye u k'a bila kangari da don u k'a dɔn k'a fɔ Amérique jamana labɛn bɛ k'a ka fanga boli nazarala bɛɛ lajɛlen kan. Ko Amérique jamana surasiya ɲɛmaayaso tɛna jɛ n'a ye bilen maa k'a fɔ k'i b'i ɲɛsin mugujugu ma k'o sɔrɔ dɛ. Ko hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don bi jamana filaden bɛɛ Amérique jamana yɛrɛ kɛmɛ k'i sɛbɛ don minnu mɔ k'a fɔ a kan k'i jan don u la k'a sabu kɛ mugujugutigiw don jamanabaw don Russie ani Chine o n'a ta bɛɛ ni Amérique jamana kan ka se boli nazarala jamanaw bɛɛ lajɛlen kan a ka nafasɔrɔ sira nɔfɛ ko Amérique jamana n'o kɛ. A ko bawo Amérique jamana ɲɛmaw minnu ye ɲɔgɔn valen jamana kunna u mɛnna k'u da ko nka a ka sidɔn nazarala jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ Amérique jamana bilama a bɛna a ka surasiya se de boli nazarala bɛɛ lajɛlen kan. Ko bawo Amérique jamana ɲɛma tɛna jɛ ni a ye Amérique jamana jugu dɔw k'a fɔ ko u bi u jɔ u ni Amérique jamana cɛ nazarala gun kan. A ko OTAN tɔn jamanaw minnu bɛ nazarala u ka dɔn k'a fɔ Amérique jamana ɲugun bɛ u la fɔlɔ yan'u k'a fɔ k'u b'u da se mugujugu ko ma k'o ɲini k'o sɔrɔ u yɛrɛ ye. U dɛsɛra k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kuma min ni Amérique jamana mago jɔr'u la. Iran jamana kɛlɛ daminɛnen Amérique jamana y'u wele u y'u murukurundakoya o b'a jira k'a fɔ danayamaw tɛ. A ko dɔgɔkun labanw minnu dɛmɛnen ye nin ye o jamana de ka dɔgɔ OTAN tɔn jamanaw na an ka OTAN tɔn in kɔnɔ min m'a jira Amérique jamana la k'a fɔ Amérique jamana man ka da a la Amérique jamana man k'i jigi da a kan ka sabu kɛ u banna ka tugu Amérique jamana nɔfɛ Iran kɛlɛ lo a barata ni maa tɛ ɲɛ Iran jamana fɛn kɔ i n'a fɔ a taji nazarala jamanaw de tɛ se ka ɲɛ Iran jamana taji kɔ n'o tɛ Amérique jamana dulon tɛ ka se o bɛɛ rɔ Iran jamana taji la wa ka Iran jamana bali a ka kɛ mugujugutigi ye Amérique jamana b'o kɛlɛ min na n'a dabɔlen don jamana kisili kama nazarala jamanaw kisili don n'o tɛ Amérique jamana tɛ. A ko OTAN tɔn jamanaw minnu bɛ yen ni olu kɛra bolomadayɔrɔ ye ka sɔn Amérique jamana bolo i n'a fɔ Bani Israël, Corée du Sud, Pologne, Finlande ani nazarala jamana wɛrɛw ko olu k'u sigi ni Amérique jamana ka dɛmɛ ye nka minnu ma sɔn ka tugu Amérique jamana nɔfɛ k'u ka sigi n'a ye k'a fɔ a kɔlɔlɔndan dɛ. Russie jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ kumana ka sanga ni nazarala jamanaw ka mugujugu ko ɲɛɲinini ye min ni Russie jamana ɲɛma Vladimir Putin kun bɛ to ka fanga bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni Vladimir Putin ye kuma dɔ kɛ fanga na k'a to Vladimir Putin ka ministre ɲɛmaaya la Vladimir Putin bɛ fanga bila ka lada sen fɛ a bɛna kɛ jamana ɲɛmaa ye Vladimir Putin nɔna Vladimir Putin bɛ k'a ka ministre ɲɛmaa ye Dmitry Medvedev ale kumana bi Russie jamana lakana ko ɲɛmaa don Vladimir Putin ka fanga kɔnɔ ka sanga ni donba dɔ ye Russie u bɛ don min wele ko marathon éducatif le savoir d'abord donba don min kɔnɔ maaw bɛ lakala denmisɛnw bɛ lakala faso kanu na a senfɛ Dmitry Medvedev a ko a ka sidɔn bɛɛ fɛ k'a fɔ diɲɛ wuli ni mugujugu ye a bɛ se ka kɛ ka diɲɛ ko dabila siɲɛ kelen ko ne maa min dan tɛ a la
ko b'a sɔrɔ i bɛ suko la wale kelen ye kolobo kalabama ye nin ye Dimitri Medvedev ka kuma ye a ko nazaralatɔma Union Européenne jamanaw bilama u bɛ ka mara lalatɔw de fɛ lalatɔw minnu bɛ ka nazarala jamanaw tiɲɛ san caman gɛlɛn kɔ k'u dilan a ko bi ko n'u tacogo kɛn bɛ ka jira Irisila la k'a fɔ ja Irisila jamana marabaa kɔrɔ dɔ de ta kun ye tiɲɛ ye n'a ka yecogo ye Irisila ni nazarala jamanaw cɛ Alexandre III a ko Alexandre III n'o ye Irisila marabaa kɔrɔ dɔ ye o ye min fɔ Irisila jamana sigiɲɔgɔnw mɔ nazarala k'o de ye tiɲɛ ye a ko a don ko Alexandre III ko Irisila jamana bɛ jigi da jɛɲɔgɔn fila de kan jɛɲɔgɔn fɔlɔ o ye Irisila jamana surasiya ye n'o ye duguma surasiw ye a ko Irisila jamana jɛɲɔgɔn filanan o ye Irisila jamana yɛrɛ jikan kɛlɛcɛw ye a ko Alexandre III de kun ye tiɲɛ fɔ a don a ko bawo bi nazarala jamanaw sago tɛ foyi ye Irisila jamana dafirili kɔ a k'u ka faamuya man bon wa Irisiw ka laɲini ye min ye u t'a dɔn u mago bɛ min na dɔrɔn o ye k'a fɔ Irisila jamana ka dafiri a ko bɛnbaliya min bɛ Irisila jamana ni nazarala jamanaw cɛ bi a ka dɔ bɛɛ fɛ k'a fɔ Irisila jamana ka yɛrɛ ɲininkɛlɛ don dɛ yɛrɛ ɲininkɛlɛ jumɛn ni ko da ni ma kɛ na sa ko kɛlɛ de bɛ Irisila jamana n'a sigiɲɔgɔn jamanaw cɛ nazarala a ko bawo nazarala jamanaw ɲɛmaw u da yɛlɛ ka tugu u b'a jira k'a fɔ an ni Irisila cɛ kɛlɛ wa ayi a ti taa ka dangɛ de a bi kɛ di ko nka ale bi yɛrɛ ɲininka yala u y'u bolomada mun de kan k'a fɔ ko u ni Irisila jamana na kɛlɛ don dɔ ko nka min ma ni da yɛlɛ o ko Irisila jamana bi bi an ka don dɔ a ko nka nazarala jamana ɲɛmaw ka dɔn k'a fɔ Irisila jamana ɲɛmaw kɛn tɛ k'o fɛ yɛrɛ foyi bolo da k'a fɔ a ni nazarala jamanaw ka kɛlɛ ko nka u da yɛlɛ ka tugu u bɛ k'o de fɔ wa bi fana u bɛ ka girin maramafɛn dilan de kan u bɛ k'u ka jamana nafolo fanba ta k'o don maramafɛn de sanni fɛnɛ dafɛ a bɛ ka saji in kamɔ Irisila jamana a ko n'o tɛ ko kɛlɛ min filɛ nin ye sina Irisila ni Ukraine nin cɛ ko fɔ n'i y'i tugu kɛ n'o tɛ i b'a dɔn k'a fɔ Irisila bɛ ka nazarala de kɛlɛ o a ko kɛlɛ min bɛna don k'u tɛ k'u dogo k'a kɛ dɛ kɛnɛ kan jaraki la u bɛ ka Irisila jamana kɛlɛ Ukraine ko bawo hali yɔrɔw minnu kan ka bɔ Irisila i b'a sɔrɔ nazarala jamana ninnu de bɛ a yɔrɔw jira u ka bon nazarala jamana ninnu de bɛ maramafɛn fɛnɛ san ka di Ukraine jamana mɔ a ka Irisila jamana bon o b'a jira k'a fɔ u yɛrɛ bɛ kɛlɛ lo k'a ka dɔn k'a fɔ nazaralatɔma Union Européenne minnu b'a kunna bi lalatɔw de don u bɛ ka nazarala sigi a sen sabara kɔnɔ nka u t'a dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ général de corps d'armée Sadio Kamara la ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ an ni ce aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'ala sɔnna ma